Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, bien mardi 24 février 2026. Amboraka information tellement d'osro. Ko tero kanyamugo bado fagara mokti. Ko aga somogo munube Bamako ko olube kashila. Kafo ko u demumbe kata malion ka siterni jini. Ko o deon ko fagara. John de information bla. Le journaliste Abdoul Niang. Malien est comment il n'a m'aidé. Le journaliste Abdoul Niang a bora ka information bla. Ko jatke wale mogo ka nyamogo bado fagara mokti. Ko ka famille be Bamako kono kolu be kashila. Abdoul Niang ka kuma ba yira sisan. Ko mamunu be kanga siternu jeni. Olu ka nyamogo ba, olu ka famille bunu be Bamako, olu be kolu souteni jaga. Ja olu be ka deme ke olu ye. Ale Abdoul Niang boro kalama. Ale Abdoul Niang ko tero nyamogo mi fagara mo tero nyamogo togo fo. Ni majuman be tieni nga no fagara kan go togo di fo. Abdoul Niang ma togo fo. Malion be ka kuma ina mede. Ale wo tero nyamogo bado fagara. Tieni kala no minana ka dangari ko la o manga dogo Malion na. Malion be ka kuma ina mede. Abdoul Niang de bora ka fo de. O e kelenge flana oga dembaya ka ke Bamako kono. O shu kashi. Mami yanga siternu jeni. Mami ye Malion bla degun konana. O ma sorole ka dangari ko la. Pourquoi Abdoul Niang est au tigi togo fo ika publication na. Malien beka kuma inamede. Les journalistes Abdoul Niang. Ambe tero contrôle la. Nous fagara ni ne segu tungara ya ye ko tero fefe fagara ne ba fo nga fagara. Nyamogo bade nkote pia pro pia numade. Mais moi o nyamogo bado ka menebi ni na mebi kuka nyamogo bado fagara donin du ni ne bora kalama me Malion na doni kalama. Ni Malion bora kalama fana salam lafia. Mais ne bora kalama ya ni Malion ka ba kalama ne be Malion informé. O wa ira Malion Mali service de renseignement kan ata Abdoul Niang mininga. Abdoul Niang chien folo te abeni kuma nu fola de. Pere-vous be de bembolo mena be ira olabi. Abdoul Niang de la ka fo moi douti temele comme Mali politicien nyamogo bado be no. Ko ubena marfa di jatika wale mogoma ko ka Assimi Goïta nunu kele. Aw ni ne anga janga Abdoul Niang ka kuma fana lambe. Dans les partis non présents. Donc il y a un ala deli e Mali ka dati. Akama ko pantalon tigido. Ni le plo ya men. Ni le plo ya men. Les preuves existent. Les preuves existent. Avec un don wele ka foye. Ko nous disons que la politique ko marfa bu bolo chomi ko fera de ko kala ni marfa. C'est le président d'un parti. Avec politique la gata sambisa. Ah mede. Le président d'un parti. Bon, aw bela jele ni kuma merci ça. Comme Mali ay ni fo abeni nga do sangelin kono amatigi to ko me alishini ama me ko mo minena. Moro ki sigile to Bamako kono ka fo ko ka marfa di bina jara ka mogo ma ko ka Assimi Goïta nunu kele. Abdoul Niang etikera Mali service de renseignement na. Ni orato ni jamana di ma yogoro ma. Unu yogoro nyogo de be barake. Awni alache. Abdoul Niang mogo do ka fo bi kale be ma jugu souteni Bamako kono e ka dese ko toko fo muyi bali ko toko fo. Muna tigi ma mine. O ba ira Abdoul Niang toi tu n'es pas sur lui. Zo a kodoko baga a bezu. Ebe majugu toko ebe majugu ka kuma fo mais so ku toko fo. Pourquoi tout toko fo? Ça veut dire que tu es un menteur. E mamunu be kanga siterni jeni. Oluka complice ebe kuma etolu toko fo. Anta me ka tigu minena. Anta me ko kokra tigula. Dongo do Abdoul Niang de be bo. Dongo do Abdoul Niang de be bo. Ko karsa jatke wale mogoye. Mogote mine, mogote interpellé. Malien beki si halalaw. Meka adressé halalaw de la. Abdoul Niang. Pou ne tegare la. Ete terutoro kella e faso chiladi. Ngalon tegara de atemalu. Iko ko parti nyamogo doko ko fo marfa ka taka Assimi ngela muna tigi mamine
e bi se ko fo cogo juma o ba yira o kuma la ne o tigi ma mena o ba yira ko service de renseignement ali mu o do ko so ngawo mango Mali fagara di sa itse ka fo itse ki sigi dans un pays sérieux mamunu be ka jamana ci mamunu be ka jamana siga senga ke bo tigi don o tigi togo ete son ko fo e muma e de model jume Fahadi mun fagara ngone terike kundo Fahadi fagara dum ngone bora ka fo ngo Fahadi ke ne terike di mais anne farala muna Fahadi e marfata Mali contre la drone ne go ngone Fahadi mo be marfata Mali contre la kibe Mali kele ne te kife mais Abdou Niang e de be tero yoro do me tout to fo tanto aita misiri do kono abe misiri abe sigi kangalo ni imagina kuna Abdou Niang e deun tigerila I kanubaga horon yere wolo fefe bara mebi abebe tegaila kaira kite horon ite horon ite bite horon sinte horon et puis ama foko e yo ye e ba foko mogo do tiru et puis ale Abdou Niang be ben le cerveau be Abdou Niang de ka kaso la de ben le cerveau Abdou Niang ko ben le cerveau ko oye tiru di et je tantôt je dois avoir la vidéo là dans quelque part là Abdou Niang ka vidéo kanga sorombulu ni mafli ay mu fo benma anga je ko lame mu temeto la vidéo yi je vois que vidéo anya yi ka fo vraiment arabu be ka kuma anya be ben photo la anya be anga franjela fanga fana kongolo la donc je pense que nyinyi ni nguna soro la ye vidéo yi la mais nguni ya la mais est-ce que obi ka mu fo arabu kana ya famille réellement aya la je oyi nye vidéo yi on era ka jakulu no e anga badiani faso comité stratégique kono anye discussion ke akan vidéo yi journaliste mbe ka kuma égyptien de do frère musulman de do ire wolo tara mouvement mi rencontré Liban no Hezbollah ni suna jeklu surtout à frère musulman mayro olu ye ñogon faga de bolu ni ñogon cɛ donc je crois que ira wolo nalen ka bo voyage la ko ku tara Hezbollah rencontrer partenariat do la ne a ira ka fo siraya kodo et puis ne kamana ganendo Hezbollah ko in danger bas de do et puis Mali dronte diɲɛ jamana caman ka kaskungu de do quoi mais journaliste détail na Hezbollah est muni Hezbollah peut-être on va caler monter Hezbollah aya la mede Hezbollah est terroriste jekulu do de yaro Liban en 1980 Mali obela je den kuma imesan ko ayende foka ben churu abe flemalen be kala mede ni mogo be vidéo la mba chima vidéo ka jante fe ka beji me vidéo teke parce que nse ka beji Abdou Niang de ko ben ni tero de be ka barake ni mogo commandi tubabu yo be toro ta ka daila o jago ya diu ba le fana fle ko jie de ketan abela jele ni mede Abdou Niang ni kuma de ben black attack kasola ko ale sarana ko parce que ko lui nindi pourtant olu ni Iran kadi Irani irisu ni Mali kadi bo kuma be fle abe tubabu de ga jela o ma Abdou Niang bo fana de Abdou Niang de ben don kasola abe prévu fle ne ayre kuma ka fle ne o de fa Abdou Niang ne be boni prévu di contrôle la ere mun bla bololo sanfɛ ne tɛ taga do mɔgɔ ka vie privée kɔnɔ ou bien ne ni kuma na dogo la ne ka bɔ ne t'olu kɛ i n'a fɔ i b'o kɛ cogo min na ere mun fɔ dɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ne b'o de ta kɔ yira maliyɛnw na a kana ɲinɛ ale de nin fɔ o tɛ kelen fɔlɔ a ye nin de fɔ bɛn de cerveau ma o tɛ kelen ye n'est-ce pas bon n bɛna dɔ wɛrɛ fana yira aw la tuguni ni Abdou Niang kelen ni ne Birama Touré a yɛrɛ ka kuma la ni Abdou Niang kelen de Birama Touré journaliste Birama Touré dɛ ko wole ko da fagabagaw ma ale Abdou Niang kelen a nɔ min dɛlen b'o fana la o dossier ma fermé hali sini a tɔgɔ bɛ sale affaire de la Mali côté bɛɛ la c'est pour ça ne mɔgɔ dɔ k'i bɛ afficher n'a ye k'i b'a a kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye chacun est l'image de sa famille ni Abdou Niang kelen a fɔra don min na ko ka na ni irisiw ye Mali kɔnɔ Abdou Niang ko ni irisiw nana k'u bɛ na siya kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ aw ka jango vidéo fana lamɛn anw bɛna irisiw la nati anw de b'u sara miliyari 6 kalo aya lamɛn dɛ o sen tɛ an bɛna sanu bɔ dingɛ 3 d'u ma voilà irisi
nunca mercenaire kilo kele million saba kalo kalo agence Reuters ka ɲɛfɔli la Mali ni minnu ye dɛmɛbaga kɔrɔ ye Faransi Allemagne Angleterre Union européenne olu bɛ an dɛmɛ sɔrɔsiya sira fɛ mais kalanko jiko sɛnɛko projet de développement o sira caman fɛ ani kɛnɛyako financement bɛ yen nin domaine bɛɛ la an ka fonctionnaire caman sara fana bɛ bɔ ninnu de kun voilà est-ce que irisiw bɛna investi ni ninnu y'u kɔ don o nɔ na o programme tɛ yen voilà irisiw bɛna guerre de kama an bɛ sanubɔ dingɛ 3 d'u ma ka tila k'u sara miliyari 6 kalo kalo donc ni ninnu y'u kɔ don an ka kalan jiko kuranko baloko projet minnu bɛ yan ni o financelen bɛ Union européenne ni Canada ninnu fɛ o bɛna financer cogo di sisan a y'a lamɛn dɛ Mali gouvernement y'a ka budget kɛ déficit ye a bɛ 600 milliards bɔ déficit kɔrɔ jamana y'a ka musaka kɛ an bɛ nin musaka de kɛ san kɔnɔ an ka a wari bɛɛ t'an bolo dɛ an bɛ taa juru ta Union européenne fɛ an bɛ dɔ juru ta Faransi fɛ an bɛ taa tɔ juru ɲini yɔrɔ wɛrɛ a y'a lamɛn dɛ an bɛna t'o ɲini yɔrɔ jumɛn sisan ni an y'an kɔ don ninnu na Russie bɛna wari d'an ma olu yɛrɛ ko k'an ka minɛn san u bolo k'an k'u ka mercenaires sara miliyɔn 3 kalo kalo a kelen kelen k'an ka sanubɔ dingɛ 3 fana d'u ma ka fara o kan an bɛna wari bɔ min la question est à ce niveau an balimaw fantanya kɛlɛli dɔgɔtɔrɔsow ni justice ni fɛn segili hali an ka justice fanba a wa financement fanba pays-bas jamana de don nin bɛɛ bɛ n'i kɔ don Mali la ni sababu la an balimaw i b'a ye k'a fɔ o ka bɔ yen Mali dugukolo ye yɔrɔ ye Irisiw t'a maîtriser a y'a lamɛn dɛ Mali ka jan Irisi la a y'a lamɛn dɛ mercenaires minnu bɛ na u tɛ Mali territoire maîtriser rebelles terroristes u bɛ terrain de dɔn ka tɛmɛ hali an ka sɔrɔsiw kan c'est ça leur force leur avantage a y'a lamɛn dɛ Faransi dun depuis colonisation Faransi bɛ yan anw ka jamana ye seleke te u tɛ min dɔn voilà u b'a wɔcɛ bɛɛ dɔn voilà u b'an ka réalité bɛɛ dɔn siya fɛn fɛn bɛ yan u b'a bɛɛ dɔn a siyaw sigilen bɛ yɔrɔ min u b'a bɛɛ dɔn voilà u ka diinɛ ye min ye u bɛ kan min fɔ u b'a bɛɛ kalama a bɛ ka Faransi de ma balima ta bamanankan mɛnbaga minnu bɛ Faransi u bɛ bamanankan mɛn hali maliyɛn de nin bɛɛ kɔrɔ de an kana Faransi gɛn dictionnaire bamanankan jɔn de y'a bɔ maliyɛn dɔ de y'a sɛbɛn ko Faransi français de y'a sɛbɛn i m'a ye k'an ka zanaw kɛ livre ye maliyɛn dɔ de y'a kɛ yan français de y'a o kɛ bɛɛ kɔrɔ an kana sɔn Irisi la bamanankan n'i b'a journaliste ye u bɛ bamanankan min fɔ maliyɛn bɛɛ bɛ se nin bɛɛ kɔrɔ an ka to Faransi kɔ a formation min kɛ hɔrɔnkolon den a tɛ malo français de bɛɛ ka lamɛn dɛ tubabuw de bɛ k'u kalan bamanankan na foyi tɛ Mali kɔnɔ u tɛ min dɔn voilà Irisiw bɛna terrain sanfɛ terrain min yɔrɔ ka jan u la et puis u tɛ terrain min maîtriser voilà siya minnu bɛ yen u t'a dɔn les réalités culturelles u t'a dɔn voilà o kɔrɔ Wagner mɔgɔw mana u yɛrɛ sɔrɔ Mopti mara kɔnɔ a laban bɛ sɔn ka wolo siya kɛlɛ la a bɛɛ tulo b'a la ka sababu kɛ terroriste ninnu tamasiyɛn mana d'u ma cogo min o tamasiyɛn yera maa o maa la u b'i faga voilà ko ni Irisiw nana k'u bɛna siya kɛlɛ wuli an fɛ yen a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn i b'a dɔn ni fanga kɛra fanga ni ye jamana di ma barika bannen ma a ni mɔgɔ ni kan ka kuma Mali ko la ni de dunu ni bala ta ka campagne kɛ ko Faransi sɔrɔsiw kana taa ko ayi ko Irisiw man ka na ko Faransi de kan ka to yan a ye kini kɛ ka wagasili kɛ Faransi gɛnne kuma min a sɔrɔla ka na i nɔrɔ sɔrɔsi ninnu na u ti fɛn dɔn sɔrɔsi ninnu filɛ fanga la u ti fɛn dɔn tu sais quand tu es maudit ni danga b'i kɔ quoi i teri kɛ jugu di i y'a ye mɔgɔ la danga den don bilahi talahi maa ni barika b'i la wallahi i nin bila i jugu ye c'est à dire ko in kɛr'o de ye quoi ni ye diɲɛ kuma tɛ yen a ko fana tun k'a tigɛra Asimi Goyita ninnu na ko Asimi kan ka fɔ k'a bɛ fanga ɲini ko pourquoi Asimi b'a fɔ k'a bɛ fanga ɲini a y'o campagne fana kɛ an k'o fana lamɛn Asimi Hami ale min taara ko
anga jamana basigi ni lakana ani armée ko ale Hamid abana ni bela ko abena fanga ñini de damne farabo ko be bolola ambalmo la charte de la transition article 6 au Kojogodi nya fongoni sorosiye akalinkan abif kalinkan mindika marfata na yo janfan kana son alaka dominique menen kelen kono abe son fembema foi mo le atala Assimi Goïta yi kali devant Dieu et le peuple malien kabe charte respecté wa be mo woro jawu ya ka respecté ninga ni abola kani kono kuma na tabe kabo soso kabe ke fonga nyinai est-ce que jamana hami ben nuna ma be fle nte fa ka tore ja kain c'est pas la peine parce que vidéo be jenya quoi ba bela jele ya isa ko ali mogomba ka ali mogoni asimba nga dumuni ngembina kile ngono ba le fle ka ta siminga tudu sali ninte malo quoi ni ala manegara kite malo be sonko be ma ala ka kile nyuma dan bela jele ma donc malien kayira la ka fo Abdou Niang be ka kuma fe fa bengalu na perebu be Abdou Niang bolo ko terroriste nyamo ko bado fakara ko ka famille be ka kasiba mako kono na Abdou Niang ni ma bonu aka famille photo ko ite halala denier halala deni yi fa jeli di bo ikatigi to ko fo John de ka moko be na fakara na be ka kasiba mako kono Abdou Niang ni ma ira ite heraso nyina benti toy mbeni kesini ni ma boka tigi to ko fo mengi na beke video kika ka free den kalon tege la faso chila ka be bebla nyona abe wororo bente ma tere jugu flate temeni nga mala hara jugu ma ta cheni galon tege maloya tala na ko sini chuwa ba fo cha no jara madinte mo la ka jugu donc on kuno malé fefe France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene ga kor promo urgent 10 € be na ya tay ko fa baga banque information be do so mo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abul ga orange numéro ta nu to be 40 ka na wari ci no ba sur orange mo na sur place wato jabe Senweb application wato ja abe wari ci dorome kala ta sara o de kunda kambe ciao